Chef la flemme wa min te siga wote nyine ka ka jamuka mani fle jamuka mini adabora mali chifna ka bela jilin ka mani abe wuli nazara kana jeunesse pardon jeunesse et développement ola sa dimanche 19h 20h ame ñogon soro non abe jigi abe claque ka sigi ka boka jira wala tenen do fe ka dem ne 11h la ka tabla midi la anga bibabu odi ye ka fo wati laba nuna nyama ye ka fo ko kenre barakela obi walma entrepreneur ou be wele chogo mina ka fo ko na manye ibi kenre bara funa ke ibi kenre bara ke cadre do le konnana iba ke contexte do le funa konnana o cadre konnana yi wele bla maflama ni mafolo yi madame Dambélé Mariam Diarra ni ale entrepreneurier association Diekulu mi fana be no IPCD aye o nyama fana ye ni ala sona ma mena kuma dama soni maflana ale ambalmake Yakuba Diarra ni beba ale doni sakila yakuye ni ala sona ma abena afana soro jabrani kan 600 afana yi entrepreneurier en même temps yo bararo mi fana be no ni safna glan rodu ni oye gabakuruni ayi ofna nyama ye abe fen chaman ke réseau kan o chaman ba donc so beni ala sono ma anali ani olu ma fla de bena jeka babu kono kuma fo ni babu mi la perception des entrepreneurs sur la crise actuelle donc ni ala sono ma soni ani ubeje jamuka ambe du jamuka kono ka kono kuma nyefo awnyana si samina kuma di madame Dambélé Mariam Diarra ma kafoko aga assalamu alaikum. Madame Dambélé ko di bastila bashi foiteda iga kene toro fostino ani wuli inana nga wuli jabi a jaranye kosobe awren chaka wulilla mba ye muso yi chesili no kosobe jekulu bibulu en même temps yi bulu la barakela fana yi yi kere barakela yi bibina amina ni ngamina uri yi crise mimbe sena bi yala aw minu kere ti kere yi mawi aw minu yi aywa entreprise tiguye awala ka avec tugu menani ala sona ma menani ngal timila soni la yano chamna kuma di maflana mani oyi sakila yakuye assalamu alaikum wa alaikum salam Allah barakatuh iga kene basi kontila alhamdulillah mado ana andi laki wule kana kuma so en kono anno kosobe ma chama ibna nga wuli jabi fana aywa sakila mami malien chama bidon kangena la réseau sans fait kosobe aywa soni yamna kuma di fana ma ka ika hakina taw nyini ku don fe metalike ne wati laba nununka abola ka baraka chuko jumena gela jumen baw kan ka sangani ni wati geleya yi alors amina kuma di ambala musuma madame Dambélé Mariam Diarra ka foko ya fomu déjà ka fo babu iremi ni oye chifina kaminu be kere barakon nana yala ubala ka wati geleya intemi chuko jumena aka barada kuna yana nga se o mafola ma fe ka don madame Dambélé re join ka bare mundi d'accord Sadio ma foli bla bela jele ire nche ka wolila inshallah ambe ni kene kadani ko sebe parce que ni an wele kanga na nga degun fo ni crise kan ka nga baro fana nyefo o ye femini am se ka foko o fem folita ko sebe c'est à saluer madame Dambélé Mariam Diarra muso chesterli namba foko femme leader donc ni association AIPCD présidentielle association AIPCD association d'appui aux initiatives de paix, de cohésion sociale et de développement donc fin nabi ben ko fo nabi kelenya faranyogon ko fo fin fana nabi nyogon demen ko fo ka se ka jamana développer ka bonola on a barabe au camp quoi temo fana ko fe ni coacher na ma fo ma mogo mi na ay mogo mi me se ka baradege ni fo mogo exactement entrepreneuriat kan leadership kan ani fen chama wore o fana be ko fe ni muso e fana mi be bulula yela ma o ke ko sebe ame jakum senu ke voilà commerçante OK d'accord e mai ka fo ko muso chesli ko sobe jamana économie yiri walla ka foko ka muso soro bi mami beni kelinke ni bela jelenke vraiment ikanga fu ko sobe ka klaka afu ma ko bon courage ikaseka do frani kan sabla ebe bararo mina bi je crois que ikelen sababula chifina ka chama bala ka boy kelen no mabi peut-être je sais que ik entreprise ma dale kelen ka ma dale na malien chama de kelen la chifina ka exactement yo mi fo jarani iti se ka fo ki be bara ro daele ikelin kama quand on parle d'entreprise
c'est vrai que entreprise personnelle ou bien non unipersonnelle ou mi yɛrɛ kelen ta ye mais a mana kɛ cogo cogo i mago bɛ main d'œuvre la pour que ka se ka baara kɛ donc o hukumu kɔnɔna na i ni mɔgɔw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani sifinnakaw bɛ baara kɛ kosɛbɛ ani musow fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'o olu ye ala y'u la jarabi cogo wɛrɛw la i n'a fɔ n'a sɔrɔ kasoladenw don sisan ka se ka olu fana degi baara la bolola baaraw la walasa n'u bɔra u kana se ka kɛ degun ye société ma u ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ a ka ca ala fɛ n'a sɔrɔ u donna kaso la de fɛn wɛrɛw kama n'u bɔra u kana se ka segin olu ma donc an ka baara bɛ taa o fana dɛmɛ na kosɛbɛ voilà ok on a également vu que vous êtes la présidente d'une association dénommée Association Appui aux initiatives de paix, de cohésion sociale et de développement AIPCD. Donc, association fana ka kunkilenata o jumɛn o kelen o ye kunkilenata kelen ninnu de ye association sigilen de o kan mais o ni Mariam yɛrɛ fana yɛrɛbakun fana bɛ min fana kɛ n'o tɛ kelen parce que association fana ye mɔgɔ caman wɛrɛw de mɔgɔ wɛrɛw faralen don ɲɔgɔn kan awɔ an ka ca association kɔnɔna na an kɛlen don k'an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin baara minnu ni y'olu cité fɔlɔ an ka se ka olu kɛ cogo min walasa an ka faso fana dɛmɛ exactement o bɛɛ kun ye n'aw welela ka na plateau kan ka se k'aw da don aw yɛrɛ ka baaraw la aw yɛrɛ ka quotidien yɛrɛ ye min ye k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye c'est pourquoi l'émission Jeunesse et Développement est ouverte ici pour tous les jeunes, qu'en soit, peu importe comment dirais-je, les couleurs de peau, et en matière d'ethnie également, autant en fait, ni jeunes qu'on y a ambiwulé, il y a un chiakuta la, golokota la, fousta la, ni malien dro, il y a akina di malien mi mato ou kadon, il y a tchare mi. Ewa, Mariam Amboraka, il y a parcours d'oni format là, mais ne va faire donc tout de suite. Est-ce que Mariam Balaka ne wati là-bas intime tu dis erika yeta du même et la bibina parce que avec la crise de vécu avec wati dans bossi sans alors avec tu dis eka formaliser du mais Allah o question est au jarani ko sebe ambe wakati mkonna na amesa ka foko c'est anyogon madeli ka ke am mokɛ ni antɛnɛmuso kɔrɔbaw bɛ ɲɔbilen kɔngɔ fa ɲɛna mais anw t'o dɔn ma k'anw tile la Mali kabiri anw fana kɛra mɔgɔ ye kana se bi ma an y'a ye Mali bɛ crise min na crise min est sans précédent a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ donc an kɛlen don k'a minɛ cogo min na degun b'an kan c'est vrai n'i ye bololabaarakɛla ye n'i ye entrepreneur ye hali n'a sɔrɔ k'i ye bureau kɔnɔ baarala de bi bi in na maliyɛn den bɛɛ an bɛ se k'a fɔ ko degun b'an kan degun a ka ca awɔ partenaire ko bɛ degun na courant ko bɛ degun na carburant ko bɛ degun na jamana yɛrɛ n'a tagabolo yɛrɛ sisanama a ma nɔgɔn d'accord mais aw bɔra ka baara kɛ cogo jumɛn na est-ce que parce que baara yɔrɔ caman ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ min b'a to baara yɔrɔ kana jɔ cogo min na service minimum ka se ka assurer chez vous avez adopté quel plan d'urgence pour au moins ka se baara ka se ka continuer cogo min na an ye plan d'urgence minnu bila sen kan a ka ca par exemple sisan mɔgɔ minnu ni bolifɛn ko ma nɔgɔw ma sisan parce que minnu tun bɛ hali moto telimaniw ta minnu bɛ transport en commun ta ka taga baarayɔrɔ la u yɛrɛ ka bolifɛn b'i bolo carburant ko in problème nalen an ye solution minnu bila sen kan o ye covoiturage ye sisan i baaraɲɔgɔn dɔ e n'ale bɛ quartier kelen kɔnɔ donc aw bɛ jɛ aw bɛ fara ɲɔgɔn kan aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa dɔw b'a fɔ ma fana ko autostop donc an kɔni an y'o kɛ alternative dɔ ye an ye télétravail fana baara o baara ni a tɛ se ka n'a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ an ma se ka wuli ka taa f'a ka taa kɛ bureau la donc an bɛ ɲɔgɔn wele an b'o baara ninnu kɛ wala an bɛ en tout cas WhatsApp ni application caman bɛ yen sisan mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ minnu fɛ comme les Zoom et autres donc an bɛ a essayer ka télétravail fana privilégier pour que ka dɔɔni bɔ degun na. Très bien. Merci beaucoup. I ka nin ɲɛfɔli ninnu diyara kosɛbɛ. Kuma man di da kelen na an bɛna kuma di Sakila Yakuma ale min fana maa min don a fana b'a ka kow kɔnɔ bi bi in na
sabla ni kuma da madro foni ferege ga kuma minala alors Yakou je sais que malien chama bidon bi kosɛbɛ i ka baarabolo ye fɛn min ye bibi na i yɛrɛ bɛ balo min na bi o de ye safinɛ dilan ye n b'a ye k'a fɔ musow de ka teli ka nin baara in matarafa kosɛbɛ nka an b'a ye k'a fɔ e ka baara i y'a kanu ka kɛ safinɛ dilanna ye ni o ye gabakurunin ye alors bi yan'an ka se o bɛɛ la an fana b'a fɛ k'a dɔn bi Sakila Yakou yɛrɛ jɔn de don kunun Saku Yakou tun bɛ mun de kɛ ka baara ye mun de ye ayiwa an bɛ bi la i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛn minnu t'i dɔn minnu bɛ ye réseau kan i ma deli ka min fɔ réseau kan walasa maaw ka se k'a dɔn encore Yakou yɛrɛ ye min ye a bɔra dugu jumɛn na a bɔra yɔrɔ jumɛn ka se Bamakɔ yan nɔ bi bi in na ca jumɛn ni jumɛn de b'i la. bon n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ fo ka n balimamuso fo kosɛbɛ ni madame Jara Danbele Sakɛ a n'a kɛ Jara ye nin wagati in na donc a bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ a diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ a bɛnna n ma bon ne ye Yakuba Jara de ye Sakila la o ye taasira wɛrɛ dɔ de ye min ni filɛ kɛnɛ min kan min n'o tɛ taasira kelen mais ne ye Segu ka de ye n faso ye Tingɔni mais alhamdulillah n sigilen bɛ Bamakɔ yan mais ne yɛrɛ ka baara n nana ni baara min yɛrɛ ye duguba kɔnɔ ka na n sigi o kɛra bolola baara de ye n'a fɔ moriya sira ninnu mais entreprise in ka na n ka hukumu kɔnɔna na ka na ni safinɛ dilan ninnu ye o sɔrɔla bari n'i kɛra denbayatigi ye a ka kan i bɛ fɛ i ka mara ka ɲɛ i bolo cogoya dɔ la mara mago bɛ fɛn min na ni i yɛrɛ bɛ se i b'o sama ka na du kɔnɔ ni ka se ka denbaya bɛɛ don da kelen ka bɔ da kelen donc ne bɛ se k'a fɔ n ka baara yɔrɔ in dabɔra du privé de kama a dabɔra du de kama donc ka se ka n'a kɛ fo ka n'a kɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ wɛrɛw fara la ni nana olu ta kalola baaraw la ne ka don a la ka dabɔ du kama cogo di a dabɔra du kama bari sisan ni musow b'e bolo sisan wa ka di dɔw ye muso dɔw ye ne bɛ fɛ ka taa baara yɔrɔ dɔ la yan fɛ ne bɛ fɛ ka taa baara yɔrɔ dɔ la yan fɛ bon e dun b'i ka mara kɛcogoya ɲɛ dɔn o tuma mɔgɔ minnu ni o samanen don baara min nɔfɛ i b'a essayer k'o baara ɲini ka na ni o ye du kɔnɔ donc o kosɔn ne yɛrɛ ye mɔgɔ de ɲini min bɛ se ka na safinɛ dilan ɲɛ jira an na donc safinɛ dilan ɲɛ jira an na ne yɛrɛ de tun bɛ wuli ka gɛrɛ ani n ka muso fo ka na n yɛrɛ nana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ hali olu yɛrɛw kan donc kɛra ne nana kɛ olu yɛrɛw ka karamɔgɔ de sisan donc a bɛ ɲagami cogoya min na a bɛ kɛ cogoya min na donc an nana ka na baara in ta ni o caman ye donc fo ka na fanga sɔrɔ a la donc fanga sɔrɔlen a la sisan n wulila ka boliboli dɔw k'a la a bɛ se ka lakodɔn cogoya min na donc ani n'i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min b'i ɲɛ kɔ bɛ kɔsɔn jɛgɛ la donc n taara se a ɲɛmaabaw ma minnu ye safinɛko yɛrɛ kunna kosɛbɛ olu bɛ se ka produit di yan cogoya min na n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc baara in bɛ n bolo o lahala de la bon ne yɛrɛ de bɛ Bamakɔ o lahala de la mais ne yɛrɛ dɔnna Sakila la position min na hali n bɛ video ni fɛn minnu kɛ n tɛ sɔn ka entreprise in fɔ bari n bɛ baara in nafa dɔn donc ni ne bɛ baara min hukumu kɔnɔna na n'i tora k'a fɔ o kɔnɔ a bɛ kɛ lagosi fɛ a bɛ kɛ sababu ye e bɛ entreprise tigi tɔw lagosi i bɛ baara in lagosi mais ne dun bɛ baara in nafa dɔn bari a ye ne yɛrɛ kisi ko caman mɔ min ye ala kota caman ye ka n zɔn n yɛrɛ ye ani ka n da n ka jamana na ani ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye k'o dusu don na. D'accord. O ye baara kun fɔlɔ ye. Ayiwa i ko ko a fisar'i ma a y'i kisi fɛn caman ma i n'a fɔ par exemple cogo i b'a fɛ ka mun de fɔ n yɔrɔ la. Voilà n b'a fɛ ka min fɔ bari ne bɛ baara min na sisan o ye ne nana ni karamɔgɔya système de ye bon i y'a dɔn anw ka bi o domaine komi n tɛna n da don o la kosɛbɛ mais o domaine kɔnɔna na tɔɲɔni caman b'a kɔnɔ bari ka da gɛlɛya min b'e kan e bɛ se ka wari minɛ dɔ bolo k'i bɛ nin mago ɲɛ k'a sɔrɔ i tɛ se ne sera n'o problème de ɲɛ donc i bɔra la ma bɔ karamɔgɔya na sa mais n ye dasigi n tɛ se fɛn fɛn na bari ni jigida wɛrɛ bɛ minɛkɛ wɛrɛ bɛ kɔnɔ bolo a b'a ɲɛ don dumunikɛ la quoi donc n'i ye baara wɛrɛ dɔ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ min b'i kisi yuruguyurugu ninnu ma a ka ca Ala fɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ basigi y'i bolo bon i b'a ye hali n'i bɛ nata in tɛ taa yɔrɔ jan kosɛbɛ donc o de y'a to ne yɛrɛ nana ni safinɛ dilan yɔrɔ in ye k'a dege Bamakɔ yan ka s'a la yan ni k'a kɛ n ka métier dɔ ye ka fara n ka du kɔnɔ produit. Donc n'i y'a faamu a bɛna fɔ moriya in ye tɛmɛsen fɛ de ye donc i b'o k'i fɛ de mais i ka baara yɛrɛ o de ye safinɛ dilan ye. Moriya in ye ne yɛrɛ sigila de ye mais safinɛ in ne nana. Ok. Safinɛ dilan in de nana safinɛ dilan in nana
2020 on se la fo nya damne 2020 bar nya ye mara chara mo cha man nana no fe di dimisambu la do binu dedi nana di mo kala ni karamuga la bon a do tisige ga kala metiniser alaba kuma be fa na do sigi dala cheni do la o koso ne re ya ye jama mi men no fe abi se ka bara doke d'accord o mande de soro la ka wuli sisa ka ta se safne de la mo ka safne de la nyedo bon ni safne de la kala sisa ke mo bla la ti atike quoi donc ne re mourir minon de bla ka finu bo ka do ka kala ka nyedon mana ka soro kana mourir mine duna donc ka do tla union jesisa ni safne de la be do mi yere bi ni safne de la ki do mina fo fire galo be fire la mi tanga mourir gulu ka mamu nga baran fam no mi continue ni uni donc kunyo o sixième dieti voilà ni mourir ya fana kala ne ke ne mourir ne santane woro diga mourir kala ro donc nana na ya yi muso furu ya bon ya do bungo ya ni ye bungo ga de furu e ba ta ka fo de ko ra ni bare etika muso furu ga bla sokonoti abi dodi ke o bo mi ga kile ya fanga ka bo ma kuma yo fata ka de mi ga kile ya fanga ka bo ibi kile ya femina ni obi na le sababu ye kada ni kile ya yin ibi o sama kana she kile abe kana to du bono bare andre prisi safne de la ran flene bolo ni a folo folo damna ni kabakuru ni di ami kabakuru ni labe Abidjan ani Mali segama ni segenda ka se golu de bara nano don nana ye tuguni muso mako be matériel do de la tuguni o bi fu mako safne ji bi minu bla bureau kono ka tega ko bon ndara se entreprise muso ndo minu bi mako kala ka je nyini o do fe anga se ga be wakati do ni dundo la akana ni aye du kono akana ne ra ni nga mako kala o dla tugula bi se nga fenga bo ka nora la tugamina ka se ga faranga pour di mina nga ko fara kabakuru ni ka o kala safne ji inde wu tega ko mina ka nyega ngono na ko mina donc mo de dla ka fara kabakuru ni ka donc o fla de ne bolo ni me se ka continuer ni mi ni me ka nyere se ka fo zigila era de o ye bungo ko ya sida bar ni na nyini ngabi ko nga bara era dumanyi me se ka mi nyira mana me se ka fo commerce di bar commerce kadin nya nafa do wo nya do ni commerce mi ne bi so yere ye bi da yere la aka chala fe itige ma ka joyen quoi voilà ne de wode ko na kusobe ka kala ka faranga baraka yala est-ce que commerce wolma bolo la bara avec ga nye bolo yala est-ce que mako bala ka dana ta ka dega ki ka baraka chuku kay safne mi ni be ga gla bon safne ndlale dana ya adnele safne dla mbla katla ka ta dana ya bina bari emi produit de la baye fe ka perdima do ni da ni perdima ye soni vara nyekile ibi soni vara kari fly tlakile sankala bota tlakile yere bota o misale ay dume sisan ba soro sisan safina bedla de bakile hake bo de bakile hake la e ba soro ne ka bisaba ni shegi de bala bisaba ni shegi bo ni ko mago be binani dagene na donc bisaba ni shegi safina be di binani de bititiku mo lu ba fere binani duru biduru bioro no menere min da entreprise ne taye bisaba ani shegi o ne ka tona flami ma safina de wolo de nga bisaba ni shegi ne so donc de drome flami bala no ba dafa binana o ye fere kala utadi fere kala mun bi yala nayi o yo lutadi bo sisan ne be fesisa ka binani soro bien ka bisaba ni konondo soro bo ne bi na ni cheni di o cheni edume ne bi na sege de chaya bo ne sege chaya sisa iba ye ne bi do soro ne bi na fo konondo na o bien mi na binani dagene na me iba soro safine na ni mogo ya ta iba soro abi dimisa un tege jini abi muso tege jini donc iba ye mogo bi kule safine ya abi ka sababu ye fo mogo bi bana o da to ami ma wa fo ko mali kabakuru ni bo mali kabakuru ni wa be ba fo abi jan kabakuru do reto yo baro safine de la to qualité do di be sege ti chayo la metono batola bon ne ti fege ibi faka bega dali mali ta ibi so go fona dilate ko sege jigi nati mogo jini a bebe utiliser na fo o be mi fo mali Abidjan mali Abidjan a bebe dilate ko de bulo d'accord donc ne bi o du kep ma do ani ga to ka fa fere gala mo donc an ganga bi yorom nunta mbito shegi ngonay donc shegi toujours ne bo kono ba sege bere bi be ba hali ni bitigi wala ne ka safina ta ka mo wala ta ba so ne ta de bi commencer ka ba juna bara bi kanga a matériel be nyon zora la d'accord voilà très bien mais est-ce que bara nununa je crois que ni wati la nununa gelaw sorola gelaw be ni wati la est-ce que ibala kay kayan wati gela ni ma chugu jumana ibala ka atime chugu jumana bon mbela ka atime chugu yamina gela mi dwe jamana ko na sa dogulen de bela be ya santi ye commerçant ye san kela yo be ya santi
o kuma ni a sentiment bɛ ka na e ka baara kɔnɔ sisan a ka kan communication ka tɛmɛ ni ka baarakɛlaw cɛ bari ko ni communication tɛmɛna baaratigi n'a ka baarakɛlaw cɛ a ka ca ala fɛ e hakili bɛ pan dɔ kunna dɔ hakili b'o ye o kuma o kosɔn ne ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka kuma an ka mun de kɛ bari an bɛ safinɛ dilan machine min na gasoil de bɛ k'a la gasoil yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ hali ni gasoil yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a ka bidon na ka taa n'a ye o problème fana bɛ na wuli a ko kɔnɔ bon san nana mun de kɛ sisan an nana ye ne bɛ ben kɔni ne bɛ ben dɔɔnin da a ka se ka fo bɛɛ lajɛlen la safinɛ kana niveau bila donc ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ni an ye machine jɔ ka bɔ a la donc dilanlikɛlaw bɛ se ka dilanli kɛ cogoya min na an segira o dilancogoya dɔ ma ka segin ka fɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔ farala olu ka fɛngɛ ka o waati la ka ne ta kɛ 37 ka diɲɛ dɔrɔmɛ 1 kɔ ne y'o de ben ta walasa baara in ka se ka taa o ben talen fana olu fana y'a essayer tuguni communication tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ ka se ka dɔɔni ka bɔ olu ka saraw la bon ni dɔɔni bɔra olu ka saraw la mais ne de fɔlɔ de y'a daminɛ bari ko ni e min ɲɛma ne y'a daminɛ dugumɔgɔw bɛ sɔn quoi donc ni ne ye dɔrɔmɛ 1 ne jɛn'o kɔ walasa safinɛ kana niveau bila mana i b'a ye fɛn min bɛ dilanli la si t'a kunfɛ o bɛɛ b'a dɔn an bɛ ka bin patron kan ou bien fɛn tɛ ka sɔrɔ nin waati la fɛn bɛ ka sɔrɔ nin waati la i b'a sɔrɔ hali ni sɛgɛ dɔ kan ka bɔn dɔ fɛ u b'a fɔ i jɔn kana nin bɔ ou bien tɔni dɔ bɛ jɔn k'o fara ɲɔgɔn c'est à dire u bɛ se k'a kɛrɛnkɛrɛn cogoya min na ka bɛn e yɛrɛ ma i tɛ dusukasi sɔrɔ cogoya min na segin ka fɔ b'o la dɔw ka sara dɔ b'o la u yɛrɛ ka diɲɛ na ka dɔɔni b'o la an bɛ ka se k'a santi ɲɔgɔn fɛ k'a dɔn fɛn min bɛ yen sannikɛlaw fana k'a dɔn fɛn min fana bɛ yen donc ne y'o de décision ta ne bɛ ka o de kɛ sisan ne bɛ ka wagati min latɛmɛ ni o de ye nin cogoya in de la. Très bien. Merci beaucoup Sakila. Voilà. C'est important k'a fɔ ko n'i bɛ bolola baara kɛ walima n'i bɛ kɛnyɛrɛye baara kɛ i ka k'i yɛrɛ ye i t'a dayɛlɛ i yɛrɛ kama i t'a dayɛlɛ maa wɛrɛ kama i b'a dayɛlɛ jamana de kama parce que entreprise fɛn fɛn bɛ yen i b'a ye k'a fɔ hali ni maa kelen de recruter hali ni maa kelen de bɛ baara kɛ entreprise la a bila i kunna i nafa i ye jamana nafa parce que maa min bɛ ka baara kɛ e fɛ yen nɔ bi jamana tɛ se ka bɛɛ ta o bɛ dɔ bɔ jamana fana ka charge la c'est pourquoi aw minnu ye entrepreneur ye an b'a aw fo ka segin ka aw fo tuguni nka nin waati gɛlɛya in kama je crois que il est important aussi ka se ka émission kɛ ni aw ye gɛlɛya min fana bɔ aw kan aw ka se ka gɛlɛya ninnu da kɛnɛ kan cogo min na n'a y'a sɔrɔ solution bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na ka se ka fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛya ninnu na cogo min na alors an bɛna segin ka kuma di madame Danbele ma tuguni k'a fɔ ko bibi na e yɛrɛ ni e ɲininka k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ baara muso ka kɛnyɛrɛ baara e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna yala danfara jumɛn bɛ ani cɛ ta cɛ aw ye degun jumɛn sɔrɔ a la parce que ka se ka foyer gérer ka kɛnyɛrɛ baara fana gérer gɛlɛyaw bɛ a la kosɛbɛ nka maaw ta tɛ kelen ye alors e bɛ k'i ta kɛ cogo jumɛn na e bɛ gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ walima i b'a la ka a kɛ cogo jumɛn na walasa i ni kɔkɛ ka se ka bɛn a la cogo min na. O kuma fana diyara n ye i y'a fɔ cogo min na muso yɛrɛ k'a fɔ ko i bɛ dɔ kɛ i yɛrɛ ye en même temps i b'i ka foyer gérer donc n'i ko k'i b'a essayer k'a fila yɛrɛ concilier des fois c'est très difficile a ma nɔgɔn nka fo muso fana ye muso de ye an fɛɛrɛ ka ca an hakili ka bon donc an b'a lajɛ cogo o cogo n'a bɛ se ka ɲa a côté fila bɛɛ la. dukɔnɔmɔgɔw kana perdi an yɛrɛ fana bɛ an ka entrepreneuriat min na an ka cɛsiri min na an fana kana se ka perdi o la balimakɛ Sakila y'a fɔ cogo min na o ye communication de ye an b'a essayer ka communication de privilégier o la an n'an ka gatigikaw ni an ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ ani an baarakɛɲɔgɔnw n'an b'a fɔ olu ma an ka collaborateurs an b'a essayer ka communication de privilégier o la pour que an si kana se ka kɛ perdant ye a ko la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ muso anw sɛgɛnnenba don ni problème na essence ko problème yɛrɛ la surtout parce que i b'a lajɛ muso caman bɛ yen n'u bɛ taa hayi sugu la u bɛ sotarama de ta ka taa ka taga nan san ka sotarama ta ka segin ka na tobili kɛ wala u bɛ t'u ka motow la n'a fɔra k'i ka taga aran minɛ moto la pour que essence ka k'i kun ka tila ka segin ka taga tobili kɛ ka segin ka na i ka sokɔnɔ baara tɔw kɛ yɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ voilà. Donc moi personnellement ne kelen do ka solution min sɔrɔ a la n ye min fɔ o ye communication surtout et ka essayer ka temps réparti
temps min n'i y'a sɔrɔ k'i tun b'o consacrer kɛnɛma baara la vu que kɛnɛma n'a ma nɔgɔn sisan donc i b'a essayer ka o compenser so kɔnɔ togo wɛrɛ la voilà comme n'u fana tɛ taa école la sisan olu fana bɛ so kɔnɔ o bɛɛ ye moyen pour que ka se ka an appuyer so kɔnɔ baaraw la. D'accord, donc ni ka kuma fɔ a bina fɔ e ta la particularité ba ta la ka fɔ ko ye gɛlɛya sɔrɔ la ten kosɛbɛ nka juste il faut communication de ka timi ni furu cɛ walima i ni ma parce que communication nafa ka bon kosɛbɛ o kɛra du kɔnɔna ye o kɛra baara yɔrɔ ye o kɛra fɛn o fɛn ye ni maaw bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɔgɔn hakilinata dɔn fɛn caman bɛ yen nɔ aw tɛ bila o fili kɔnɔna na mais est-ce que bibi na e ka entrepreneuriat ye i y'a daminɛ ani sisan cɛ a bɛ sa waati joli la kabini san jumɛn i donna la walima i ye kalan kɛ ka dan yɔrɔ jumɛn na i dɛmɛra cogo jumɛn na ka don entrepreneuriat kɔnɔ parce que maa caman b'a sigilen to so n bɛ n jigi da n ba kan n bɛ n jigi da n fa kan n bɛ n jigi da n cɛ kan yala e tɛ in sɔrɔla ka sɔrɔ i ma taa i cɛ fɛ yen wa walima cɛ de y'i dɛmɛ wa walima a nana cogo jumɛn e ka sababu nana cogo jumɛn na. Ok, o fana question diyara n ye ne ka entrepreneuriat daminɛna a mɛnna dɛ parce que ne ye mɔgɔ ye kabiri n ka dɔgɔn jago tun ka di n ye jago k'o bɔ a la je suis très très curieuse naturellement donc ne b'a ye kun bɛ dilan cogo di maquillage bɛ kɛ cogo di décoration événement fɛnw bɛ kɛ cogo di ne ma taga forcément formation kɛ nin bɛɛ la ala ye réseaux sociaux bila an bolokɔrɔ sisan parce que a bɛ se k'a fɔ ko facilité b'an bolo ka yɛlɛ YouTube kan ka yɛlɛ Google kan ka se ka o fɛnw lajɛ donc ne ye n ka fɛn caman caman dege à travers comment on appelle ça les plateformes voilà donc au fana kɔfɛ n ye kalan kɛ kalanjan kɛ n ye droit kɛ université la donc n ye maîtrise sɔrɔ o la o kɔfɛ n ye jago kalan fana kɛ n'an b'a fɔ o ma ko marketing et action commerciale donc i bɛ se ka jago kɛ cogo di jago fɛɛrɛw ye jumɛnw ye n ye olu fana kɛ n y'o kalanw kɛ n ye san damadɔ k'o la donc n bɛ se k'a fɔ n ka entrepreneuriat a source bɔra kabiri n ka dɔgɔn k'a fɔ ko n ye n jigi da n fa kan ou bien ka n jigi da n ba kan pour que olu k'an dɛmɛ n ka entrepreneuriat kɔnɔ o ma kɛ ayi n ye n cɛsiri n yɛrɛ ye de ka fɛn caman kɛ n tilala école la ka na stage ɲini komi n furula joona fana donc n furula ka sɔrɔ n bɛ écoledenya kɔnɔna na bon n tilalen kalan na a ma nɔgɔya ka stage sɔrɔ joona donc n y'a décidé ka kuma ni cɛ ye n y'a fɔ cogo min na ɲɔni n ka to so kɔnɔ ten n ka stage ɲini k'olu sɔrɔ n ma stage sɔrɔ donc ale ye n dɛmɛ ka atelier de couture dɔ dayɛlɛ n ye donc n ye atelier de couture dayɛlɛ n tun b'o baaraw kɛ en même temps n y'a fɔ cogo min na n bɛ maquillage tun kɛ o salon kelen kɔnɔna na n nana miiri tuguni k'a fɔ n ko terrasse min bɛ ne bolo terrasse belebeleba de don ɲɔni terrasse in bɛ to yen ten ne bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ donc tun bɛ patew fana dilan ka feere n ka terrasse da la dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ anw bɛ nin muso in an yɛrɛ bolo k'a bɛ se k'i yɛrɛ fisaya hali pate feere ni fɛnw ma mais an b'a ye a bɛ pate fana feere n b'olu fana kɛ jagomisɛnninw patiw fɛn caman caman n cɛ yɛrɛ bɛ to ka mɔgɔw dalakɔrɔ u b'a fɔ ko ne kunkolo feere kɔni tɛ ko n'aw mago bɛ fɛn fɛn na donc fɛn fɛn na nin wari ye k'a fa ɲɛna bravo parce que c'est important aussi k'a fɔ ko ni initiative b'i la ni ambition b'i la a ka ca Ala fɛ i tɛ gulo mɔgɔ la kosɛbɛ parce que i b'a ye k'a fɔ e y'i ta fɔ cogo min na k'a fɔ a kun kanu b'e la kabini e ka dɔgɔ alors mais dɛmɛ bɛ se ka na cogo wɛrɛ de la baro ni fɛn ka di mɔgɔ ye Ala yɛrɛ de bɛ na ni dɛmɛ ye cogo dɔ la i bɛ dɛmɛ in sɔrɔ quoi donc et aujourd'hui ne bɛ se k'a fɔ l'époux est fier de toi parce que fɛn kalifali la il y a bɛɛ kɛ ka se a dan na donc et je souhaite que aussi denmisɛnnin minnu fana bɛ yen olu fana hali ni u ma ka an ɲɔgɔnna u ka se ka tɛmɛ an na parce que an ka ambition kun ka bon kosɛbɛ wa hali bi ambition bɛ yen nɔ mais o bɛɛ n'a ta est ce que fɛnbaw jumɛn b'i bolo tuguni projet ba wɛrɛw jumɛn bɛ yen. bon projet ba wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na. Association mais an bolo an bɛ k'an cɛsiri association baaraw la sisan ɲɔni n ka association dayɛlɛ n tun bɛ jɛkulu dɔw baara kɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko
ONG ntume ONG baaraw la mais mabo konna na kosebe mais mbora abe fotokumna salarié baara la ka do consultation na d'accord voilà donc comme be consultation ke bon projet de vie quoi en même temps ni association comme nous fambe ka ancestry ancestry au baara de la sa kosebe pour que muso surtout ani musomanu les femmes et les filles puissent vraiment être des futurs leaders ou sigidawla parce que na kuma la na leadership fa avec mo ko ko masaya foté ou de kodo ika blako ba nyema mo be ke leader ika so ibe ke leader ika sigidala ibe ke leader ika commune konnana ika seka exactement donc anga barabe au camp donc amba foka foko au teta tant que muso ma seka autonomisation économique et l'autonomisation en tant que telle donc amega barake au kan kosebe sisa projet bawara mini oye amega laje tuguni amseka ke chogodi ni projet de fostami kasula donga demeni donc bientôt ameno lancement mais awga demo bo mi gata di donc o partenariat de ani ay fond belebele ba do be malle ani no na ma fo mako fond famako donc en postulat au local appel à projet là alhamdulillah ni projet ni gagné guichet C là donc guichet C alina fo au local financement de que vous savez adama de contrôle financier ou c'est ka organisation financier mangamano vous savez organisation bon financier donc ne tara en tant que adama de contrôle individu donc ni au financement soro et au financement il y a akanu afomba nyeshi kaso kono de uludema a chef ara musumanka donc et musoka soro yimo songa be kelema aïe d'accord super très bien merci beaucoup merci voilà, donc c'est ça et wari fendo de niasro dora beta donc mais niasro ni hakili fana abi na fakuso merci beaucoup donc ibala ka de même ga ni chiambalman numa ala qui sera kusobe alors Sagila je sais que il chamanfo ikabara ukan checkelen to chamando parce que ma wele bi chef la TV plateau ko ba fo mais nte Sagila ina ambe mi fu iya ka vidéo yedro bi yele amina fo do fana ba ko est-ce que Sagila te comédien fana yi voilà bon ibado adamadia e fedo yi ni bi ko ko ke e jando i ka siniya sigila ani ka dunda ni ka keta la quoi donc ala barigala nene sira ka jando nga keta ni ka dunda la ka chala fa mo ma ne bla mina o minen kono o ye e redi mais ne de benji jangana yo kono misalla ni e ne comédien mina kono mais nana ne dugmana na kana ne soro bara do kono donc abi de bali ba bari ne fleka safna commune foni e bara chama mene bulu mene lu shita kili reti ala wali akenaka bari majou mene bulu mal furula ya famu ne bi seneke d'accord ne bi tari senen yere ka tlatuni ka maji fana sa maji min bi yala ka malo goshi donc no yala ka malo goshi ça donc aka tien ala fe o fana e bara doy bara mi ni mo no fana bi bulu bara la bari ka groupe yere wuli yere ka ta kolokonna nu ni fen nu na fen vanye mo go tanyo kona fiko soro dimisani kenawna o luka se ka da maji ka kataka ya fam bon o parti bon parti flana mi fana no o bene bulu ka fara safina ko fana ka donc o ye filifere ro fana bene bulu donc o bege awon filifere mi safina sabara fana fili sabara en gros mo fana ka bon chechi nu ni bashi nu mo ka konyo ni fen na le o chechi chama dla o fana we wala ka kata nu fana saw kamo dimisani fana mo duru nyokana olu fana programme ne do kamo chere la voilà minu fana bu occuper et le projet au kay o tasira wala donc on est safina mo nu te kili quoi on est safina ka parti jaman nu te kili donc on est safina tati kili voilà tati kili o shita shido chechi pachitigu olu be safina jama olu boy minu be malfuru kono olu fana bu udamo donc nous menera de to munu na uni nyokonche donc ni communication mun bi nu chekaba
e yɛrɛ dɔnna ni min ye ni ne yɛrɛ sigi mun kan n'o ye Moriya ye donc ne fana bɛ t'o golo kan donc a kun ye ka se ka n dɛmɛ ani mɔgɔ minnu bɛna cɛ kana di ne ma n nana n den d'i ma n nana n den d'i ma bon n'i ye baara yɔrɔ dɔ dayɛlɛ k'u bɛɛ bila o la ni min sera ka ɲɛ n ko n ye muso furu ka di dɔw ma a la n ye muso furu ka di dɔw ma n taar'u fa n'u baw ɲininka o y'a yira k'a fɔ anw jigi t'a kan an t'a dɔn a bɛna kɛ maa ye ne m'a bila gari la ne wulila ka na a ye nafa min ɲɛ ne ye ne fana y'o nafa kelen de ɲɛ ye ka muso furu ka d'a ma bon ni mɔgɔ wɛrɛ y'o ye baara kɔnɔ o fana b'i cɛsiri de o fana o bɛ degun dɔ bɔ jamana kan a bɛ na ni jamanadenw kɛli ɲɔgɔn fɛ wa a bɛ na ni bɛɛ nafa ye bon kɛrɛnkɛrɛnnenya entreprise yɛrɛ n'o ye safunɛ dilan ye ne b'a kɛ mɔgɔ min yɛrɛ finance la kosɛbɛ o ye Satigi de ye ale bɛ na ni sɛgɛw ni tulu ninnu de ale yɛrɛ de commence ka ne dɛmɛ dɔɔni fo ne yɛrɛ ka se ka wuli n yɛrɛ ye ka se ka fanga sɔrɔ dɔɔni donc baara ninnu bɛ ne bolo o cogoya de la donc ka denmisɛnw kɔni ta ni ka u bila baara la bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la ne yɛrɛ fana bɛ n ta sɔrɔ a la a fana bɛ ne kisi yurugu ni fɛn ninnu caman ma quoi donc ça va ne bɛ se k'a fɔ e ka e kelen bɛ k'i ka avenir yɛrɛ assurer sisan parce que ni dɔ in tɛ dɔ in don voilà isage ko gɛlɛya na ne filɛ karamɔgɔw bɛ na kule la wari tɛ ne taara n ka entreprise wari nɔfɛ pɛrɛsidi bon n'a y'a sɔrɔ ne fana sigilen kun don o cogo la ne fana bɛ fara tɔw kule ta de kan pɛrɛdi ni sabarako problème nana denmisɛnninw ka kalanko problème nana ne taara ka taa sabara ni fɛnw ta n yɛrɛ bɛ juru ta n yɛrɛ fɛ n yɛrɛ b'a sara n yɛrɛ ye mais ni mɔgɔ ta don don o don i bɛ wele cɛ na ni wari ye mais i bɛ taa bila n'i ma taa bila i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la o mais ni i taara sara i yɛrɛ ye denmisɛnninw ka kalan taara bari i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ ye n ka baara in yɛrɛ tɔ kanu donna kɛlɛ minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ an si ka ala deli tɛ dɔw cɛw tora a la bari hali 2023 sɔrɔsi muso minnu bɛ Kati kan kɔnɔ n ko ne tun bɛ safinɛ ta ka taa muso damadɔ bɛ yen ne bɛ taa safinɛ d'u ma n k'u k'a kɛ jagokun ye ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ bon fo n nana n t'o la ka dumuni tobi baramaw ni fɛnw cɛ k'a di cɛ feereyaba minnu cɛw sara k'u to yen k'a d'u ma ni min ka kungo bɛ yen bari ni cɛ bɛ yen a bɛ muso de dɛmɛ furuso kɔnɔ ko caman na mais e cɛ tora faso kumabɔli la bon denmuso ka kɔɲɔ sera ou bien balima kungo dɔ sera bon dumuni tobi minɛnko ninnu fɛn ninnu ne y'o minɛnw san k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa di sɔrɔsi kan kɔnɔ 2023 kɔnɔna ninnu na ka taa di sɔrɔsi muso ma ani ni muso minnu fana cɛw fatura ni denmisɛnninw bɛ yan u bɛ na ne fɛ yen bon jagokun di yan bon ni e ko sisan na ni 5000 ye min minɛ d'i ma a t'a bolo mais n'i ye bɔrɛ kelen d'a ma bɔrɛ kelen na den 100 de b'a kɔnɔ a taara ka t'o feere wula fɛ ka na wari d'i ma e k'i ka wariba d'i ma i bɛ dɔ wɛrɛ d'a ma a bɛ taa si n'o ye a b'o feere donc a tɔ yɛrɛ bɛ na kɛ f'a yɛrɛ bɛ don millier kɔnɔ 5000 ko mago ni 4000 ko mago ni 6000 ko mago a tigi bɛ se k'o ɲa yɛrɛ bon o ɲɔgɔnna maɲumantɔ ni maɲumantɔ caman de bɛ n bolo muso kunda donc mɔgɔw kana ne ye réseau ninnu ni fɛn ninnu na mais munna n tɛ sɔn ka nin appliquer émission nin kɔnɔ bari n bɛ émission min na n y'a émission dabɔ a kama de ka d'a ka gɛlɛya minnu bɛ sigidaw la ani n ka kuma in bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw waaju a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ fili la donc n y'o partie de dabɔ a kama donc n tɛ sɔn ka entreprise kuma foyi dɔn mais i ka fɛn ninnu video ninnu kɔnɔna na i bɛ to ka kuma dɔw fɔ mɔgɔ c'est vrai a bɛ mɔgɔw bilasira a bɛ mɔgɔw fana layɛlɛ fana mais quelque part i b'a ye i ka video ninnu fana kɔnɔ est-ce que i bɛ kuma dɔw fɔ a kuma ninnu je ne sais pas a inspiration ninnu bɛ bɔ fan jumɛn na i hakilina ninnu bɛ bɔ fan jumɛn na a kunba yɛrɛ ye jumɛn ye est-ce que video ninnu kun tɛ k'a fɔ ka mɔgɔw de lase i yɛrɛ ma wa ou bien a kun ye jumɛn bon video ni kun caman b'a kɔnɔ a fɔlɔ-fɔlɔ n'i kɛra jama marala ye i bɛ jama ka idée caman i bɛ kalan caman jama marala yɛrɛ dabɔra ko kalan i bɛ se ka janba i bɛ se ka kɛ malangolo ye i bɛ se ka kɛ maaɲuman marala ye o ye kalan dɔ ye bon émission in kɔnɔ kuma dɔw b'a kɔnɔ sɛbɛnni yɛrɛ kɔrɔ ye min ye a ma kɛ minnu ɲɛna olu k'a kalan a ja nin de kɛra ta Sɔnjata de ye nin kɛ ta Bitɔn nin kɛ ta mais a kɛra ka Bitɔn ni min yɛrɛ to golo ka don yala n'o ye Ala ka la a tɛ tɛmɛ o kɔni kan o tuma ko caman de kɛra ne ɲɛna ne ye duba kɔnɔ den de donc mara minnu kɛra n na ani n ye fɛn minnu ye n ka ladon ninnu ni fɛn ninnu na o histoire ninnu de tora n kunkolo kɔnɔ olu de jouera Katimaro de kan donc jagoya fo n k'a lase nin lase cogo in na ka bɔ varikolo la quoi donc o lase tɛ dɛ a kɛra bɛɛ de ɲɛna ko n ka min mo donc bɛɛ taara i yɛrɛ ye ko in de kɔnɔ quoi mais i yɛrɛ de ka accent ka di mɔgɔw ye le fait que
Sewuka bamanankan ni i bɛ k'o i m'u ɲagami ɲɔgɔn na. Voilà. Hali sisan n'i taara Segu ne yɛrɛ min ye Bamakɔ yan ne taara Segu ni ne yɛrɛ bɛnkɛ dɔw ou bien ne fa dɔw kumana ne yɛrɛ bi yɛlɛ bari u ka kuma yɛrɛ nacogo bari misaliya la sisan ne ma nasara kalan foyi kɛ n'i y'a ye i bɛ tubabukan ɲagami kuma na mɔgɔw k'a fɔ karisa b'a yɛrɛ bonya kuma kɔnɔ i ye se tubabukan na bon bamanankan dun fɛn fɛn filɛ nin ye n'i y'a fɔ i yɛrɛ b'a kɔnɔ i y'a fɔ kasi min ma o fana b'a kɔnɔ donc bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc nazarakan de ɲagaminen de kuma in na o de bɛ k'a kanu don mɔgɔw la kosɛbɛ. Ne ye tubabukan kalan sisan ka o fɔli daminɛ a kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ caman t'a filɛ bilen o y'a ja bannen ya. Mais est-ce que dans l'avenir ambition dɔ t'i la i tɛ ka a jateminɛ k'a fɔ hali n'a sɔrɔ yɔrɔba dɔ la walima télésoba dɔ la walima ka se ka baara kɛ yɔrɔ dɔ la i ka concept in ka se ka bila ba la cogo min na. Bon jamana dɔw tun ye wele bari hali ni taa min kɛ Côte d'Ivoire tournée dɔ la o mɔgɔ dɔw téléso dɔw kun gɛrɛla na n'a sɔrɔ n bɛ se ka to yan ka wagati dɔw kɛ u bɛ to ka n ta plateau kan n bɛ ka histoire minnu di n bɛ se ka kuma ka cogoya min na bon ne ko tiɲɛna ne n'a mɛn ci senfɛ ne tɛ se ka to yan n ka denbaya de bɛ yan mais ni jamana b'a cogoyaw la ko lafiya bɛ hadamadenw kan dɔw ka hakilina bɛ s'a ma mais ni mɔgɔ kɔni nana se ma k'a fɔ anw bɛ fɛ baara yɔrɔ dɔ de b'an bolo n'o ye téléso i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na an bɛ fɛ i ka kuma k'a lase a bɛ lase cogo la min yɛrɛ fana cɛ ka ɲi hali ni yɛrɛ ka tɛmɛ bari ne bɛ kuma ninnu fɔ k'u tɔ to de ne b'u fɔ k'u tɔ to voilà tɔ bɛ kuma ninnu bɛɛ la quoi voilà. I ya kuma de don réseau kɔni ka tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ten de hali ni sunɔgɔ b'i la n'i y'a ye dɔrɔn i ka sunɔgɔ bɛ bari san mara la ne ye fɛnkɛ kɛ ne taara den misi gɛn na san mara la kalo la 1000 dugu kɔnɔ kalo la 1000 don min na ntɔn nana Mali kɔnɔ ka yiriw bɛɛ dun ne tun b'o san dugu kɔnɔ 1000 mais n ko o jatigiw ye Ala minɛ ka taa telefɔni ni t-shirt jini ni karafuni dɔ san k'o bila ne kun k'a fɔ k'u ye wari di ne ba ma bon ne nana o la ten ka n'a sɔrɔ n bamuso fana sigilen don ko ne bɛ ka na ne nana sɔrɔ o ye jigilatigɛ sigilen ni kuma minnu fɔ bon a jouera hakili kan donc i b'a ye action minnu kɛra na o baara ninnu kɔnɔ musow ye ko minnu kɛ na denbaw ye ko minnu kɛ na donc ne b'olu action de tirer ka na émission kɔnɔ muso man ka nin kɛ muso man ka nin kɛ ani n taara yaafɛla ko dɔ nin kɛ n ye san 16 de kɛ dɔnniko fɛn la nkalon bɛ da maa na k'i ka dugu bila cogo min na ani nkalon bɛ da maa na n'i bɛ nin yɛrɛ jɛya cogo min na n nana o bɛɛ caman di donc n y'olu de ta ani n yɛrɛ nana Bamakɔ bari n'i nana Bamakɔ maa kalanbali n'i nana Bamakɔ i bɛ dédoyen fɔlɔ de bon dédoyen ma fɛ gosili yɛrɛ ni nabara min kɛra ne na Bamakɔ yan bon o yɛrɛ nana ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ de dafa ne bolo problème de kɛra o de ye quoi. mais jɔn y'i gosi i gosira cogo jumɛn na. n'i y'a ye i bɛ gosi mɔgɔ de bɛ gɛrɛ i la o n'o tɛ e tɛ se ka bɔ dugu dɔ la ten Bamakɔ quartier dɔ la ka na dɔrɔn a filɛ kɛ ne ka émission dɔ la ne ko n ko dɔ ye fɛn feere ne ma dɔgɔtɔrɔso papier feere ne ma n ko Dutɛrɛn don bon n ye kuma in fɔ a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko n bɛ jatigi kuma de la ou bien ko n bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ k'a yemuru don a kɛra mais a kɛra waati min na a kɛra ni na waatinin de ye Bamakɔ n bɛ dɔ sɔrɔ bon ale y'a dɔn fɛn kelen bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ bɛɛ ye bɛɛ soma ye k'an bɛɛ ye maliyɛn Bamakɔ bɛɛ burukɔnɔma minɛ ni maliyɛn silaw de sisan ale teriya kɛ min nka k'u bi ɲɛfɔ a ye hali ni muso kɛlɛla ale de b'i da don ani ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ kɛ escroquer quoi voilà bon mɔgɔ min kɛra sisan duguba kɔnɔ fo e yɛrɛ b'a jira i fa ni y'a dɔn burukɔnɔma den tɛmɛ ni sisan tɛ n'i teri sɔrɔ Bamakɔ yan duguba kɔnɔ den sɔrɔ teriya la dɔrɔn i b'i ja fo ka taa n'a ye burusi kɔnɔ ka taa jira ko nin y'a dagawuli teri ye hali ni burusi kɔnɔ mɔgɔw m'i sɔrɔ appel la u b'o de wele k'an bɛ ka karisa wele an m'a sɔrɔ bon anw bɛ o sixième mɔgɔw de ye bon n'i nana ka nin kolokolaw na sisan dɔrɔn an lamɔna jogo min na o an b'a bɛɛ d'i ma an b'an bɛɛ d'i ma bon ni maa min kalan da ala to a cogoya sɛbɛnnen don nka kɔni bɛ fɛn sɔrɔ yiri bɔ ni furabɔ ni magoɲɛw na mais n'i taara papier dilan ka na ni o ye a t'a tɔgɔ dɔn a t'a sɛbɛnnen yɛrɛ dɔn a t'a sɛbɛnnen dɔn ka n'o d'o ma ka tila k'a fɔ o tigi k'o lasago ka ɲɛ masi ɲɛ kana da o kan mais kɔni bɛ wari caman d'a ma dɛ ne ko n'a ma a ma diya 500 yan problème n kala nin nana dɔɔni n ye dɔɔni kala nana dɔɔni donc bon i b'a ye Sadio ni ɲɔgɔnna caman tigi la donc ne y'o de
action de ta ko appliquer émission kɔnɔ yaye a filɛni ka bɔ na quoi o de bɔtɔ na sisan sa dɛ ja kɛra maa o maa na olu bɛ ko ja kelen tɛ sɛgilɛ bɔra n'a ye kelen tɛ bon i b'a sɔrɔ a caman bɛ kɛ mɔgɔw la a caman bɛ kɛ mɔgɔw la ne yɛrɛ nana bisimila minɛ Bamakɔ yan karamɔgɔ dɔ ne taara kalan minɛ karamɔgɔ dɔ bolo n k'a jɔkɛ ye ne gosi a jɔkɛ ye ne bila ne jatigikɛ ne taara ka t'o nɛgɛ k'o ka pari wari minɛ ka n'o d'a ma n jiginna nane ka bɔ ni ka kalanyɔrɔ la ka na jigin ale ka yan bon n taara kalan minɛ karamɔgɔ min bolo o dɔgɔkɛ fana de ye bolola baarakɛla ye o nana a ko portefeuille dɔ b'ale bolo n'o ye portefeuille matigi nin ye ko don o don i bɛ 4000 bɔ a kɔnɔ bon don o don 4000 ne y'o jate kalo la est ce que ne tɛna don da la mais a fɔ ne jatigikɛ min ka danaya bɛ n kan ne taara ka taa ala kalo ye an bɛɛ dugukolo in ma ye ka pari wari cɛ pariba de don a ka wari cɛ k'a di ne ma ne ka n'o d'ale ma ko sɛ cɛ a bɛ ne kalan bon o nana ka n'o lettre di ne ma k'a ye ko kalandenya ye ko gindo de don ko tiɲɛ tɛ dɔnni ye bon tiɲɛ tɛ dɔnni ye ne sigilen tora ten ne hakili ma jigi dɔnni yɛrɛ la bilen dɛ n ye wari min minɛ ka na d'ale ma bon ni action ninnu bon nin bɛ kɛ ne na a bɛ k'e la e b'i ta dogo bari ko n'i ye nin labɔ mɔgɔw bɛ na tigɛ n'a kan n ka kodɔnbaliya jira ne de ye n da da ne ye n da bɔ. donc o de y'a kɛ i yɛrɛ waati dɔ la i tun bɛ ka i bɛ jinɛ wuli ka na te min ye sur très bien donc a bɛɛ ye sixième dɔw de joué tɔ de ye k'a jira mɔgɔw la nka a bɛɛ ye bilaku de a bɛɛ ye mɔgɔw min bɛ k'i la min gɛrɛ na dɛ bɛɛ k'a joué de mɔgɔw k'a dɔn quoi ale kɛ ne ti foyi fɔ émission kɔnɔ n'a kɛn tɛ ne n'a kɛra ne nɔfɛ wa 100 la 80 bɛ kɛra ne na walahi. n bɛna fɛn dɔ fɔ communication dɔ di cɛw ma a kɛra i bɛ duguba kɔnɔ yan o a kɛra i bɔra tunga fɛ ka na o communication tɛmɛ i ni musow cɛ wa i jija ne kalannen tɛ i ka muso dɔ ɲini min kalannen dɔɔnin a dun fɔra ko muso kalannen fana non kɛcogoyaw de bɛ k'o la quoi bari o n ka kuma bɛ min nɔfɛ bari ni e min ye cɛ ni kalannen tɛ sisan a ka kɛ muso 2 b'i bolo ou bien muso 1 b'i bolo ni muso 1 kalannen don a ka ca Ala fɛ ni e tora ka fɛn dɔw jira a la a b'i latɛmɛ o siraw kan i y'a faamu o tɛ cɛ jɔnya ye o tɛ muso jɔnya ye mais n'i y'o bɔ i ka hadamadenya na a ka ca Ala fɛ e de bɛ k'a sarakati bon o dun caman de tun bɛ ka kɛnɛ na donc ne bɛ k'o action ninnu de jouer mɔgɔw k'a ye quoi voilà problème ye minnu kɛr'i la ka tɛmɛ gosi minnu kɛr'i la i kurakurani ko bilenlamani voilà o y'o de kɛ ne na Bamakɔ yan donc o de y'a to n y'o Bamakɔ ta ni burusi kɔnɔnaw wo ne y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bon sɛgɛla ne sɛgɛnna fɛn bɛɛ kɛra ne na ka wari minɛ pari wari k'a cɛ ka taa di cɛ ma k'a bɛ ne kalan portefeuille masigi de la i b'a gosi ta i bɛ 4000 bɔ a kɔnɔ sufɛ i b'a gosi i bɛ 4000 wɛrɛ bɔ a kɔnɔ donc ne ko ni ne y'o kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 10 ne na wari sɔrɔ bon danaya min bɛ ni n jatigi kan n taara wari minɛ ale bolo ka n'a di sabu e dalimɛni na ne bɔra burusi kɔnɔ i da bɔ pɛrɛn min ye ne kɔrɔkɛ den ye a tɛna nkalon tigɛ ye ne kun nana wari in di yan 230 in di yan walayi su in na n b'a sara ni n m'a sara i ka tigɛ n na hɔrɔnya na e bɛ wari in ɲini ma ne taara ka taa wari tiɲɛ ta bon ne b'o action ninnu de jouer émission kɔnɔ mɔgɔw k'u jaabi o de la ka mɔgɔw sensibiliser maa minnu bɔra burusi kɔnɔ minnu kan ka bɔ burusi kɔnɔ ka taa o la wala k'u janto u yɛrɛ la u kana bin ɲɔgɔn na voilà jɛmukan ka di an t'a fɛ a ka ban yɛrɛ nka bon waati ye waati de ye ayiwa i bɛ se ka i ka kuma dafa kumaw tugu a la an ka sɔrɔ ka kuma di madame Danbele ma bon n bɛ kuma min fɔ muso bɛɛ weletɔ don madame Danbele filɛ ka min fɔ nin nin yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ bari n'i y'an ka jamana in da k'a lajɛ ani k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye muso minnu bɛ entreprise ninnu ni jama kalanyɔrɔw fɛngɛ ka se ka muso wɛrɛw dege baara la u k'u sinsin olu kan kosɛbɛ nin filɛ ka min fɔ nin ye projet baden de b'a kɔnɔ sigida la n'i m'a juguya minɛ i na dɔ dɔn a den na dɔ dɔn a balima sira bɛɛ na dɔ dɔn donc o de kosɔn ale ka kalan ni a nafa tɛ ban o tuma ne ka dugawu de bɛ ale ye ala ka dusukun ɲumantigiw ɲɛsin a ma k'an bɛɛ lajɛlen sago d'an ye dugukolo k'an kisi janba jugu ni mais sɛgɛni maa min b'a fɛ k'e fana wele parce que waati dɔw la a ka kan entrepreneur ninnu n'u b'a fɛ ka baara kɛ ni safunɛ dilan domaine na yala domaine yɔrɔ la u bɛ se k'i lasɔrɔ cogo jumɛn na bon ni i bɛ fɛ ka ne lasɔrɔ sisan safunɛ ko programme na sisan o ye o numéro de ye 71 74 49 73 voilà o ye ne ka safunɛ ko numéro n'o tɛ u bɛ numéro fɛn fɛn yɛrɛ o bɛ karamɔgɔya numéro de ye d'accord voilà oui Sakila Yaku merci beaucoup alors an bɛ jɛmukan datugu ni madame Danbele ye Mariam Jara alors an ye nin waatinin kɛrɛnkɛrɛnya Sakila kama a ka expérience ɲɛfɔ an na a ye fɛn fɛn vécu Bamakɔ a ye caman fɔ an na moi je crois que
ani fana bɛ se ka kɛ somɔgɔ sama yɛrɛ fana bolo ka se ka maaw sensibiliser toujours c'est important. Effectivement. Ouais. An b'a fo an wulila plateau in kan a diyara an ye kojugu n bɛ n balimakɛ yɛrɛ fana fo Sakila ko mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen n'i y'a ye réseau kan i b'a bila minɛn min kɔnɔ mais a b'o bɛɛ sanfɛ donc l'entrepreneuriat a bɛ dugawu de kɛ Ayisa Ala ka jeune entrepreneur caya Mali la Ala ka jamanakuntigi ni partenaires Ala k'u ɲɛsin an entrepreneurs ni prestataires ma ka se ka dɛmɛ lase an ma an bɛ foli bila muso cɛsirilenw fana ye ka tila ka welewelemada kɛ muso minnu fana ni Ayisa olu bɛ ka saliya cɛsiri la Sakila y'a fɔ cogo min na muso kelen n'i sera k'ale kalan ou bien ale ka se ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye ale ye jamanakunturu de ye ka avenir ye barisa a b'a ɲɛ a yɛrɛ ye a b'a ɲɛ a denw ye a b'a ɲɛ a cɛlakaw ye a b'a ɲɛ a balimaw ye a b'a ɲɛ communauté ye a b'a ɲɛ jamana yɛrɛ ye donc halisa an b'a fɔ an balimamusow ɲɛna u k'u cɛsiri Ayisa a ma nɔgɔn dɛ nka ni cɛsiri jala serela a ka ca Ala fɛ an bɛ nɔgɔya la. Merci beaucoup. Alors est-ce que en dehors de tout ça i ka association n'u bɛ i ka baara kɔnɔna na ni maa min b'a fɛ ka baara kɛ ni est-ce que numéro dɔw fana bɛ yen nɔ numéro professionnel par exemple ka se k'i wele. Bon an bɛ baara kɛ association cadre kɔnɔna na kosɛbɛ ni email de. Mail oui. Awɔ mail b'an bolo. D'accord. Donc ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an contacter ka fɛn ci an ma i n'a fɔ sisan minnu bɛ fɛ ka adhérer association na minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ k'an ye. Exactement. Mail b'an bolo bon. Association mail bɛ yen awɔ. ipcd@gmail.com. Voilà. C'est ça. C'est ça. Okay. Mais tout en minuscule quoi. Ben c'est venu en minuscule. Oui, exactement. Merci à vous Sigiro Beyirimajo. Ah oui, c'est ça. Très bien. Donc association femme mais awa barate boli il a faut baradew ou bien on a ɲɔgɔnna caman aw tɛ tu o domaine na. Baradew i n'a fɔ les servantes par exemple. I n'a fɔ ka aide ménagère former ka fɛnw kɛ an ma maga o domaine na mais an n'u bɛ baara kɛ an n'u bɛ baara kɛ domaine wɛrɛw la. OK. Pour que halisa hakili dayɛlɛ ni fɛn caman ka na i n'a fɔ Sakila bɔra ka min fɔ ka bɔ ni mɔgɔ kura ni burusi kɔnɔ kan i b'a ye mɔgɔw b'o exploiter kojugu. C'est vrai. C'est important. An bɛna jɛmukan yɛrɛ sigi o kan ka babu kɛrɛnkɛrɛnnen ta o la ni Ala sɔnna ma don nataw la. Merci an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup. C'était Madame Dambélé Mariam Diarra. Vous êtes la présidente de l'association Appui aux initiatives de paix, de cohésion sociale et de développement IPCD. Merci. Merci beaucoup. Et entrepreneur Fanaï, Ambe Sakila Yakuba Diarra, Nibeba Doni Sakila Yakouye. Il est très actif sur les réseaux sociaux. Merci beaucoup. Voilà il faut vraiment avec maçon hakila kosobe. Ah donc il faut entrepreneur do avec safna glane ke gabakuruni. Na mako bo chamana aka numéro fa be se ka wele ni ala sonama. Barawaro fana na mako bala ka partenaire ke sabla be comédie fana ke hotel. Merci beaucoup. On fou ami enfant karamoko fou Assid Chérif Ousmane Madane Haidara na ka dema blajele fou bangoni jagina bugula neni mami jara ka bara nkebi odi Abou Jafar Diabaté merci infiniment ka Chérif la Nyamaso fou Bouya Djagili Koulibaly Mohamed Keita responsable production la direction est assurée par bien sûr Ousmane Sogori merci à Mobila Jelefo au Kambe Djen Watiwere.